Salam alaikum. Ambalma malion. Ambe befo kape barkada. Page feve sole mea. Nse nta page befo. Ouais, kacha. Kacha kojugo vraiment ka befo kape barkada peka faso kanuna. Kadon vraiment abe nimbara ka na di mogoma bi. Ka na di awma. Aw munu ye kunafoni dilaw ye. Munu sona bi kame jama ame gɛlɛya min kɔnɔna la. An ka faso bila ɲɛfɛ an ka faso ta fɛn o fɛn ni faso jɔ kuma tɛ fɔ aw ka page kan a ka neutralité a banna la k'a bɛ tugu faso kɔ an bɛ aw fo la ɲini maliyɛnw fɛ émission ka partager u ka cœur bila u ka j'aime ca révélation baden de bɛ an bɛna fɛn caman fɔ maliyɛnw dusukun bɛ lafiya maliyɛnw hakili bɛna sigi maliyɛnw jigi bɛ sigi maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ labɛn min bɛ ka kɛ nin transition in fɛ c'est-à-dire ni Mali décollé 30 ans de retard amana o de récupérer 130 retard amana o de récupérer yani diɲɛ wuli cɛ insécurité rébellion ni a banne ni a c'est-à-dire ɲinan san bɛ ban wagati min na o insécurité ni rébellion banne ni Ala sɔnna donc an bɛ a ka bila la. Ayiwa Amara Sila foli a diyara an ye o b'an bila an bɛ don an ka babu kɔnɔna la Amara an y'a ye k'a fɔ kunnasini an bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ sinɔgɔ la ka réseaux sociaux sanfɛla minɛlen ye ni MINUSMA ka retrait ye min kɛra Kidalikaw fɛ yen nɔ u kan ka tali kɛ ni ma fili kan 8nan MINUSMA kan ka min di an ka Mali faamaw ma MINUSMA kɔni a taara ka sɔrɔ ko in a ma kɛ résolution kɔnɔna la i n'a fɔ résolution 2690 kun y'a laɲini cogoya min na a ma kɛ o kɔnɔna la a kuma cayalen don Malien population ma faamu ko Mali kan ka MINUSMA wele bɔgɔ jeninen kan dɔw yɛrɛ ko an kan ka wuli bibi in na ko ka manifestation ba kɛ MINUSMA contre la ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Amara Sila i hakilina ye mun ye MINUSMA ka nin ko in kan vraiment i ka nin kɔrɔfɔ a diyara n ye an bɛ MINUSMA fo ka MINUSMA barikada maliyɛn bɛɛ ka MINUSMA fo ka MINUSMA fo ka MINUSMA c'est-à-dire u ye ko dabɔ laɲini min kama u t'a dɔn u ye victoire de di Mali armée ma victoire u ye victoire de di Mali armée ma kɛlɛ banna ka ban kɛlɛ tɛ yen tuguni MINUSMA ye nin plan de retrait min kɛ n'i y'a f'i ye bi a kun bɛ c'est-à-dire ɲininiw kun bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw kun bɛ ka kɛ mɔgɔw kun hakili la ko terroriste fɛn fɛn salen don mɔgɔw kun hakili la ko terroriste fɛn fɛn tununnen don terroriste fɛn fɛn kun bɛ dogo la n'u kun bɛ ka ɲini nin san 10 laban in na a bɛɛ dɔnna k'a bɛ Kidali ni MINUSMA kun ma retrait kɛ Kidali est-ce que an kun bɛ nin dɔn non o kun tɛ se ka dɔn c'est-à-dire MINUSMA ka tagali avantage kɛra mun de ye ka kan di SEMA ma u ye nin baara kɛ mais u ma miiri nin paramètre la a kɛra sababu ye Mali ka satellite Mali ka radar nous avons pris plus de 10 000 clichés en haut de ta terroriste fɛn fɛn bɛ yen a tun ma hakili la ko Yadagali sara a bɛ balo a bɛ Kidali a tun ma hakili la ko Amadu Kufa sara Amadu Kufa bɛ balo a bɛ Kidali a tun ma ɲɛfɔ a hakili la u ka terroriste ɲɛmɔgɔ ba dɔ tun bɛ yen ko Abdelmalek Drukdel ninnu bɛɛ yera est-ce que y'a faamu u bɛ Kidali ni kun y'a fɔ ye ko ninnu dɔw tun bɛ balo an tun tɛ da la ninnu caman kun dogolen bɛ Algérie ka jamana la caman kun dogolen bɛ Mauritanie ka jamana la u bɛ ka Mali sɛgɛn MINUSMA ye nin retrait min kɛ ka terroriste wele k'a ye na kan minɛ u t'a dɔn MINUSMA y'u piégé de quoi MINUSMA ye terroriste piégé k'u ka position dɔn MINUSMA ye SEMA piégé bi Mali ye 10 000 clichés min ta a donna véhicule hakɛ min bɛ SEMA bolo i b'a dɔn k'u bɛ nin bloc ni fɛn bɛɛ la véhicule min b'u bolo ka kɛlɛ kɛ en état vraiment est-ce qu'il y a faamu de combattre a tɛ tɛmɛ véhicule 200 kan ni dun ka propagande lajɛ i b'a ye k'a fɔ u b'a yira k'a fɔ ko véhicule 1000 ɲɔgɔn b'u bolo ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ véhicule minnu ma endommagé en état de combattre o ye véhicule 200 o véhicule 200 fana n'i y'a ta k'a lajɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ 100 bɛ olu jɔlen don k'a sababu kɛ taji tɛ e m'a ye MINUSMA tatɔ a ye taji dɔ to yan mais quantité ɲɛnama de tɛ quoi a taji a tɛ se ka tɛmɛ mobili 2 mobili 3 kan donc o de siratigɛ la o ye nin départ précipité min kɛ i b'a dɔn ko fɛn man di Mali aéronefs ye fɛn man di Mali drones ye ka nin baara bɔ regroupement cɛw ka fara ɲɔgɔn kan cɛw ka entassé mais n'o bɛ baara nɔgɔya de imaginez k'a fɔ k'i bɛ avion wuli avion ka mobili kelen o kelen ko avion ka olu kɛ imaginez le temps que ça fait donc
nous ou bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ regrouper en un seul endroit et cɛ Mali sago de kɛlen filɛ nin en même temps i b'a ye k'a fɔ Mali ye yɔrɔ in boucler de n'i y'a ta k'a lajɛ Kidal se trouve au milieu entre Anéfis, Thessalite et Aguelok. Anéfis bɛ Mali bolo Thessalite bɛ Mali bolo Aguelok bɛ Mali bolo i b'a ye k'a fɔ Kidal entouré don ni kɔrɔ ye armée bɛ ka offensive ba min labɛn n'a offensive lancera Musa Bugu bɛ min f'i ye i b'a ye k'a fɔ Yad Agali o Amadou Koufa o est-ce qu'il y a Drukdel ninnu o i b'a jihadiste ɲɛmɔgɔ ba fɛn fɛn dɔn a sini ni tɛ bɔ an bɛ wagati min na u repéré la wa nin kɛra sababu ye u bɔra wo min fɛnɛ kɔnɔ u tun bɛ dogo wo min na kuru wo minnu na ko i b'a ye radar y'u suit de kabini kuru wo est-ce qu'il y a faamu ka na fɔ MINUSMA ka kan da la an bɛ wagati min na kan di u ma kunu ka se bi ma armée bɛ ka frappe préventive kɛ Musa Bugu bɛ min f'i ye Kidal kɛlɛ kama Mali armée ye déploiement kɛ ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Sahel kɔnɔna la Mali kɛlɛ tɛrɛ i ma deli ka déploiement ɲɔgɔn de ye Sahel kɔnɔna la fɔlɔ l'armée malienne aurait engagé est-ce qu'il y a selon les informations plus de 3500 véhicules blindés 3500 véhicules blindés jihadiste ko banna mara ayi kɛlɛ banna o cɛ min engagé la est-ce qu'il y a a ka ca environ plus de 10 000 soldats olu engagé la force spéciale min b'a la n'i y'a ta k'a lajɛ o cɛ ninnu fana la force spéciale i b'a ye k'a fɔ o ka ca ni mɔgɔ ba fila ye Musa Bugu bɛ min f'i ye a fɔ ko Kidal kɛlɛ banna pewu Musa Bugu bɛ min f'i ye a fɔ ko nin ye terrorisme ko de bannen Musa Bugu Rusiw ye minɛn d'a ma a ka bon hakili ma minɛn laban dɔw nana n'i hakili b'a la est-ce qu'il y a faamu olu ma yira mɔgɔ la yɔrɔ maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama il y a un mois de cela kɛlɛkɛminɛn kura dɔw nana minnu ma deli ka ye o kɛra Musa Bugu an bɛ ka information minnu mɛn Kidal o janjo la MiG-31 bɛ sɔn ka baara kɛ awɔ MiG-31 bɛ baara kɛ yɔrɔ i ye Sukhoi 25 ani Sukhoi 27 yɔrɔ i ye olu mɛn mais Kidal janjo Musa i bɛ MiG-31 ye en même temps i b'a ye Kidal janjo la Mali bɛna a ka armement kuraw tester n'o y'an ka char terminator ye a kun dira ma ale monteli de bɛ tan ta k'u inaugurer a inauguré c'est-à-dire a monteli banna a bɛna inaugurer a bɛna a ka baptême de feu kɛ Kidal janjo la Musa Bugu bɛ min f'i ye c'est-à-dire MINUSMA ye terroristes a ye u piéger de MINUSMA ye camp abandonné min k'u ma u m'u précipiter ka taa camp na Musa Bugu n'i y'a f'i ye est-ce qu'il y'a faamu à l'heure où je vous parle muso ni denmisɛnninw de bɛ camp kɔnɔ ɲɛmɔgɔba bɛɛ bolilen don u sirannen bɛ drone ka frappe ɲɛ u sirannen bɛ albatros ka frappe ɲɛ sans compter que Musa Bugu ni wagati laban in na drone TBD Bayaktar a PDG mana asi min fɛ yan a nana a natɔ ani drone hakɛ min nana est-ce que b'o dɔn ani drone caman de nana ka na di Assimi ma en même temps il s'est régi du partenariat fiable entre le Mali et la société Bayaktar donc Mali ye drone kura wɛrɛw de acquis ka fara nin kan Musa Bugu bɛ min f'i ye bi avion de transport min bɛ Mali bolo k'an ka cɛw parachuter ka taa n'u ye kɛlɛdagaw la Musa Bugu o bɛɛ assurélen don i b'a ye an ye image dɔw ye k'u ye bɛn fa cɛncɛn na ka taa bila est-ce qu'il y a faamu ka taa to aéroport la k'an ka avion kana jigin i b'a dɔn ko min ye yɛlɛ bɔ yan o tuma a b'olu kɔnɔ k'an ka se 295 de taatɔ la don wa jɔn y'a f'u ye ko avion qualité min bɛ taa est-ce que hélicoptère mago bɛ piste d'atterrissage la wa Musa Bugu hali n'a y'an diya nin so sanfɛla hélicoptère bɛ se ka jigin a la piste d'atterrissage côté hélicoptère la bi hélicoptère de transport min bɛ Mali bolo Mi-8 a kelen o kelen a bɛ cɛ 35 a b'o de ta Musa Bugu o den 10 ɲɔgɔn bɛ Mali bolo n'a ye Mali diya an ka plus de 3500 soldats i b'a ye u b'a bɛɛ acheminer Musa Bugu est-ce qu'il y'a faamu hélicoptère fɛ donc o de siratigɛ la Kidal offensive bɛɛ k'i hakili latigɛ ko kɛlɛ in bannen don Mali y'a ka flotte aérienne bɛɛ mobilisée bi an bɛ wagati min na bi le Mali est le seul pays dans le Sahel à avoir 10 types de variétés d'avions Musa Bugu o 10 types de variétés ye jumɛn ko maliyɛnw k'u hakili sigi ko ko in bannen don walayi kɛlɛ in bannen don Musa Bugu ni 48 heures nin n'a ye min ye nin 48 heures nin na Musa Bugu o de ye réalité ye Musa Bugu bɛ ka min f'i ye drone pilote a y'a cɛw bɛ baara la dɛ
o ɲɛ tana de ye ko véhicule équipé arme lourde véhicule marifa ka k'a kɔnɔna la Musa Bugu an ka drone pilote ɲɛ tana de ye k'a tɛ ye tuguni quoi ko k'a dabila véhicule ka circulation ko k'a dabila k'u tɛ fɛ k'a ye o de senfɛ 10 types de variétés d'avion min bɛ an bolo Musa Bugu m'o f'i ye min b'a yira quoi ko nin kɛlɛ tɛ quoi CEDEAO jamana 5 fara est-ce qu'il y a faamu terroriste ma mɔgɔw kan walayi ils feront pas le poids face à l'armée malienne Musa Bugu e hakili la ko Tchadien taara gansala de u diminen taara mun na cɛ Mali ye min ye u la u b'a dɔn Musa Bugu kɛlɛ in bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ dɛ Musa Bugu ko sera niveau dɔ ma a yira la Tchadien na i b'a to Mali ka dabada la ou bien ni min b'i kɔrɔ n'i y'a kɔrɔbɔ a b'i kɛ su ye Musa Bugu force de yira la Tchadien na sinon Tchadien ye ko min kɛ anw na k'u ka véhicule détruire k'u t'u ka camp abandonné parce que Tessalit il voulait pas armée malienne ka don quoi u y'a kɛ mankan ye cogo sugu bɛɛ la Mali ko k'a t'a sara ale ka jamana de don ale ka territoire de don a t'a sara dunan na a ka jamana la wagati o wagati ka d'a ye a bɛ n'a ka territoire kɔnɔna la a bɛ n'a ka camp occupé i m'a ye an y'o de kɛ Tessalit o fana ye ɲɛmɔgɔ ye ko n'o don k'a bɛ taa ka camp bɛɛ to aw bolo parce que o ka calcul la c'est-à-dire baara min kɛra sisan Mali ye Tessalit minɛ ka Tessalit Aguelok Kidal ka nin bɛɛ minɛ simultanément i b'a ye Tchadiens y'o calcul de kɛ k'an tɛ se ka o bɛɛ kɛ don kelen ma effectivement Musa Bugu o tɛ se ka kɛ don kelen o c'est-à-dire don kelen e bɛ Tessalit minɛ o don ka Aguelok minɛ o don est-ce qu'il y a fɔ ka Kidal minɛ Musa Bugu o tɛ se ka kɛ donc n'an kun taara calendrier de retrait la Tessalit bɛ minɛ an bɛ tile damadɔni sɔrɔ an ka force spéciale bɛ reposer u ta Aguelok tile damadɔni tuguni an ka force spéciale bɛ reposer i b'a ye k'a fɔ u ta Kidal donc u ye nin de kɛ pour nous empêcher donc terroristes ka se ka taa yɔrɔ minɛ k'u labɛn ka contre-offensive labɛn ka Mali armée sɔrɔ mais Musa Bugu olu ye anw ranger Musa Bugu ye service de rendu an ye MINUSMA u ka janfa kɛtɔ la ils nous ont permis de savoir terroristes marifa hakɛ joli b'u bolo ils nous ont permis de savoir terroristes u nombre joli ye ils nous ont permis de savoir u ka renfort bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn aw tun bɛ dogo kuruwo minnu kɔnɔ Musa Bugu i b'a kalama k'u bɔtɔ la radar y'u su ka kuruwo bɛɛ donna dogo yɔrɔ tɛ yen tuguni Musa Bugu Musa Bugu an bɛ wagati min na caman siranna jugu i b'a dɔn u bɛ ka t'u ka mobile dogo dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔna la u bɛ ka t'u ka mobile dogo dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔna la parce que bi SEMA bɛ ka stratégie min kɛ i b'a stratégie dɔn wa i bɛna faamu an ka honorable Malik Diaw colonel Malik Diaw baara belebeleba dɔ kɛ SEMA cɛden minnu bɛ yen est-ce que i y'a faamu assemblée kɔnɔna la CNT kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a cɛ fɛn fɛn n'a tun bɛ salaire ta a y'a bɛɛ ka salaire tigɛ o ka salaire tigɛlen an y'u ka mɔgɔ dɔ ka lettre de démission sɔrɔ i b'u ŋaniya ye a ka lettre de démission na a publié min na page kan an hakili bɔra a tɔgɔ kɔ mais u ka honorable min fɔ ni terroriste SEMA mɔgɔ don i b'a ye k'a fɔ ko Mali a décidé k'a n'a ka partenaire russe ko Mali a décidé est-ce qu'il y a faamu k'a n'a jɛɲɔgɔn ko ka Azawad o population ko ka o exterminer k'a y'a décidé ko ka siya kɛlɛ kɛ est-ce que ɲɛ bɛ nin tɛ i bɛ ka terme ninnu analyser est-ce qu'il y a faamu Azawad peuple k'an bɛ fɛ ka o faga parce que peuple b'a dɔn kɔrɔ de b'a la n'a fɔra peuple diɲɛ mɔgɔ y'i tɛgɛ bila sɛbɛn dɔ de la ko ni peuple bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko ni bin bɛ ka k'u kan ko ka dɛmɛ d'u ma o ye fɔlɔ ye est-ce qu'il y a faamu a bɛ k'a fɔ tuguni k'an bɛ fɛ ka ethnie dɔw de exterminer k'an bɛ fɛ ka siya dɔw latunu diɲɛ kɔnɔ siya latunu o tɛ génocide ye diɲɛ bɛɛ ma jɛ ka o kɔn i bɛ SEMA ka stratégie ye o la est-ce qu'il y a k'an bɛ ka exaction baden kɛ o exaction k'an bɛ ka bin buna adamadenya hakɛw k'an tɛ ka respecter an bɛ ka bin buna adamadenw kan k'o de la k'ale nana ka n'a ka lettre de démission rendu i b'a dɔn i bɛ SEMA ka stratégie n'a ŋaniya ye donc o b'a yira sisan MINUSMA ye nin cas min d'u ma sisan donc ils espèrent Mali natɔ est-ce qu'il y a faamu u ye bi i b'a kalama k'a fɔ ko SEMA terroriste o bɛɛ taar'u former Hollywood film tournée la u y'u former film tournée ni scénario la kun jumɛn na i bɛna faamu quoi c'est-à-dire u b'a dɔn kɛlɛkun ni Mali armée cɛ donc ni Mali armée donna an dontɔ la est-ce qu'il y a faamu u bɛ se ka image monter k'a kɛ ko denmisɛnninw sara ka image monter k'a kɛ ko musow sara ka image monter k'a kɛ ko siya dɔ an bɛ ka olu de viser
bi a bɛɛ kɛra caméraman scénariste est-ce qu'il y a faamu o se film tourné la donc u b'o baara min labɛn n'u y'o kɛ sisan u bɛ sɔrɔ ka o dossier ka o envoyer Nations Unies na ka taa demander i n'a fɔ ko palestiniens min ɲɔgɔn bɛ ka k'olu la ko o ɲɔgɔn kelen de bɛ ka kɛ terroristes la ka taa dɛmɛ demander mais u bɛ ɲina min kɔ Musa ko maliyɛnw k'u hakili sigi i b'a dɔn olu bɛ ka ɲina min kɔ 2012 olu tun bɛ se ka fɛn dɔ kɛ bi o tɛ se ka kɛ 2012 ni Faransi kun tɛ Mali ni Faransi de kun ka di o Faransi ye membre permanent des Nations Unies na est-ce que vous voyez donc terroristes kun bɛ se ka passer par la France ka taa fɔ ko Mali bɛ ka bin u kan k'u jatelen tɛ ko siya kɛlɛ bɛ yen est-ce que i y'a faamu donc n'u taara Nations Unies bɛ Mali sanctionner Nations Unies bɛ o kumakan mɛn e m'a ye a wagati u ye diɲɛ bɛɛ don fili la est-ce que i y'a faamu ko Mali État bɛ ka bin u kan bon bi an bɛ tile min na les données ont changé Russie bɛ Mali kɔkɔrɔ Nations Unies na Chine bɛ Mali kɔkɔrɔ Nations Unies na ko k'a fɔ terroriste ma mɔgɔw ye ko scénario k'u y'a monter cogo o cogo est-ce que i y'a faamu ka hali n'u ye saga joli de b'u kan ka misi joli b'u kan ko mɔgɔw bɛ ka sa u y'a monter cogo o cogo ka taa n'a ye Nations Unies na ko ni France ko k'a bɛ résolution ta ko ka Mali kɔnɔna ou bien ko ka dɛmɛ bila ka taa di u ma ko Russie b'i sen d'a kan ko Chine bi i sen d'a kan i b'a dɔn k'u tɛ nin donner de dɔn o tɛ ka nin réalité de fɔ peuple ye quoi min ɲininka kɛlɛ min bɛ ka kɛ Israël sisan Israël ni Palestine ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi bɛ ka kɛ Palestiniens ma yɔrɔ est-ce que i sera ka ONU ye ka condamnation kelen kɛ Israël la ONU sera ka Israël condamner parce que Amérique b'a kɔkɔrɔ u b'a dɔn ni Kidal kɛlɛ n'a entamera ko bɔra la ma fara juguman na k'u k'a bila u kunna ko diɲɛ mɔgɔ tɛ se ka Mali sanctionner parce que ko k'u bɛ sanction fɛn fɛn ta Russie b'a bloquer Chine b'a bloquer ko Mali ka girin bi Mali ni mɔgɔ tɛ fila ye donc i b'a ye k'a fɔ stratégie min b'u bolo stratégie de tombera à l'eau et stratégie de tombera dans l'eau disons donc fɔlɔ o tun bɛ stratégie de victimisation k'u yɛrɛ hinɛ don mɔgɔw la ka taa dɛmɛ demander ko dɛmɛ de banna ani i b'a dɔn ko Ala bɛ Mali fɛnw na mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ di bi France est-ce qu'il y a faamu France ka munition bɛɛ banna bi an bɛ wagati min na bombe fɛn fɛn b'u bolo n'o ye bombe guidée ye a tilancɛ bɛɛ banna i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ France sa ka ban u t'u ka char di jamana ma surtout farafinna jamana ma est-ce qu'il y a faamu France kun kan ka char fɛn fɛn di a y'a tilancɛ bɛɛ di Ukrainiens ma Russes y'a détruit donc minɛn ɲɛnama tɛ France bolo k'a bɛ u dɛmɛ minɛn ɲɛnama tɛ États-Unis bolo États-Unis bɛ front fila de la bi an bɛ wagati min na u bɛ Ukraine front na u bɛ ka minɛn di Ukrainiens ma sisan u ka front kura créer an t'a dɔn n'i y'a faamu a tɔgɔ Israël ani Palestine i b'a dɔn ko Ala bɛ Mali fɛ yan donc o conflit in yɛrɛ o de kɛlen don bi ka diɲɛ bɛɛ est-ce qu'il y'a faamu ka diɲɛ bɛɛ lamini diɲɛ préoccupation ba bɛ bi o y'o conflit de ɲinan kɛlen don terroriste ninnu kɔ u kulela cogo o cogo e m'a mɛn u kulekan tɛ ka mɛn u bɛ ka kule u kulekan tɛ ka mɛn kɔrɔlen n'u kun bɛ nin kɛ e kun bɛ Nations Unies mankan mɛn e kun bɛ MINUSMA mankan mɛn e kun bɛ ONU mankan mɛn ko non ko bi bɛ ka kɛ muso ni denmisɛnninw kan kabini MINUSMA bɛ k'a ka minɛn cɛ est-ce que e bɛ ka ONU mankan mɛn tuguni u kɔni u bɛ janfa kɛ u tatɔ la mais droit de l'homme ko k'o nkalon nana est-ce que e y'a kuma mɛn e ma o de la u kɛlen ka kan k'a abandonner k'a di terroristes ma Mali armée communiquera ko diɲɛ mɔgɔw filɛ ka aw kɛ seere ye ka aw bɔ a kalama MINUSMA de filɛ nin ye ka taa kan di terroristes ma c'est contraire est-ce qu'il y a bon à toutes les résolutions des Nations Unies ko ka kan transférer ka kan tile ta ka di terroristes ma ko diɲɛ tɛ a daga bɛn ma kɛ ni a ye ko bon ko n'a ma ɲɛ k'o kɛra ko se jumɛn bɛ armée malienne ye bi o de ye ka terroriste bɔnbɔn ko n'i ye kɛlɛ daminɛ n bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn n tulo la ko n k'a dabila ko n'i ye kɛlɛ daminɛ ko n bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn n tulo la ko fo cesser le feu ni président ni jamana ɲɛmɔgɔ min kariyara k'i b'a Assimi Goïta wele ko cesser le feu a bɛ sɔn ka jinɛ in bila a ma nɔgɔn e m'a ye kɔsa in na a ye fɛn dɔ kɛ Moritani na a y'u la paniquer kojugu kɛra u y'u ka ministre bila ka na u y'u ka ministre bila ka na i b'a dɔn Mauritanie de ye terroriste ma mɔgɔw u ka cɛ o cɛ bana la Al Jazeera image bɔ bɛɛ taara furakɛ Mauritanie donc u taalen furakɛ Mauritanie image bɔra Mauritanie ma se k'i cɛ jusqu'à la date d'aujourd'hui Mauritanie m'a démenti ko image ninnu ko cɛ t'a la surtout accusation do c'est très grave alors
que il va y avoir Assimi Mouna Wati. Incident de la Temani Moutani, ou Mouda Vazaja. Oui. Ou non, quand civil ou de Mamali possibilité, c'était des individus armés. Moi, je suis armé à checkpoint là. Non, ni ma armé à checkpoint là, ni quand on a donc, ou dans la tiola, Zentala, dans la tchetala, assigné mon écrit. Nous avons même mis fier, assigné véhicule blindé, troupes terrestres, drone badé, nao de Blagata, Mali ni Mauritanie frontière là. Ça veut dire qu'il y a tout le monde à élément. Alors, ça va qui pour nous, quand on a les guerres de déclencher Mauritanie Gama. Donc, ou sirana quoi. Ou y a quoi il me gâte trop mina. Nama proche moindre étincelle. Ah, tu es bien si nous voulons t'attendre une femme. Oui. Mali ti jamfa tuno. Et c'est à vous. Donc Mauritanie a un renfort acheminé Mali ni Mauritanie frontière là. Tu es ailleurs ou là c'est assis maintenant. Il va on ko kele assis Mauritanie wele. Assis mi dana te Mauritanie. Aïe kele tcheni kele minon de Blagata Mauritanie frontière là. Donc au kele. Ah, Mauritanie Srana. Ou qu'on y est pour d'amener, comme on citer le Labano. Il a pour le ministre Blakana. Ou le ministre des Affaires étrangères, on a. Comme vraiment, quand on fait Mauritanie n'a pas pour très bien pour la terrorisme pour la première fois. Mauritanie n'a pas dans la canne de la terrorisme que là, ça va se mener là. Oui, on peut avoir un problème dans les femmes. Allez, tabac, comment on oui. C'est une communauté d'avoir flala. Et puis, c'est des cas là, oui. Ma a incident de là que Syrie qu'elle il y avait Turquie qu'elle est pour recevoir avion dans Abba est-ce que quel est recevoir avion Abba Poutine ordre dit on a qu'à chasser faire ta Syrie est-ce que qu'on a escorté par 10 bombardiers Cameroun il va Erdogan Asrana Abba Poutine est jamais Abba Kassa Erdogan grina ka yafani fondeli abul kata dia ni Putin fa al Saudi avec Erdogan ni Putin tiaw oui bon Mauritanie fa avec la stratégie kele nege yen Java yen Assimi Java Assimi yen Java on Assimi makuma a ka nege tiaw amassé en Mauritanie frontière là on Israna abulla na danatge donc ni kuma bébé olu de ma armée malienne on la benin dobi donc ni kuma la yini me mune ida ka fo malien ye ko Kidal Janjo ko malien ko akili sigi ko kɛlɛ bana ko kɛlɛ te waati terminé Amara an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ ko fɛn min ye Kidal ye bibi na ko armée malienne kɛ no ko k'a quatre côtés bɛɛ encercler ko Masaranga sɔ k'a bɛna kɛ ta la bi de wa a bɛ kɛ sini de wa a bɛ kɛ semaine wɛrɛ de wa ko de jateminɛw bɛ sen na ko sinon ko malien bɛɛ k'i hakili latigɛ ko Kidal ko Mali b'a maîtriser yala i bɛ se ka mun fɔ o la mais Kidal c'est-à-dire i b'a kalama ko kɛlɛ daminɛna olu bɛ ka kɛlɛ min miiri est-ce y'a fɔ a saranga tigɛ ko kɛlɛ bɛna daminɛ don frappe préventive kɛra Kidal est-ce y'a fɔ u ye Kidal alentour kuna siri armée à 30 km ils ont détruit plus de 50 véhicules alsa avion bɛ reconnaissance la ne m'a f'u ye ko avion tilala u ye plus de 10 000 clichés terroristes ka position bɛ fan o fan u y'a bɛɛ photo ta k'a bɛɛ filmer a yɔrɔ bɛɛ dɔnnen don est-ce y'a fɔ Kidal quadrillé don force spéciale bɛ est-ce y'a fɔ ni force spéciale bɔra yen an ka force conventionnelle olu bɛ est-ce y'a fɔ an ka deuxième rideau la an ka blindé véhicule blindé bɔra k'a f'i ye est-ce qu'il y a plus de 3500 véhicules blindés olu bɛɛ kɛlen don est-ce qu'il y a faamu ka Kidal entouré Musa Bugu o tɛmɛnen kɔ tuguni Russie ye missile min di n'a ye Mali diya c'est-à-dire an bɛ nin bɛɛ bɔ a la est-ce qu'il y a faamu à partir de la base aérienne de Séni missile Iskander min b'an bolo an b'a missile Iskander wuli colonne de véhicule bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛɛ bombarder mais problème ye mun ye n'i ko k'i b'o kɛ habitation kɔnɔna la su bɛ caya donc ko maliyɛnw ka u tulo ma da ko in a tɛ tɛmɛ 72 heures kan ni Ala ni kira sɔn tile saba ko in tɛna tɛmɛ o kan bɛɛ ka i hakili sigi donc a bɛ segin an ma k'an bɛ segin an ma Kidal bɛ segin an ma est-ce que y'a faamu i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ terroriste ninnu ka contrôle la a bɛɛ bɛna segin an ma ko bɛɛ ka i hakili sigi bɛɛ k'i jigi sigi parce que mɔgɔ hakili bɛ mun na 2014 scénario o tɛ yan e b'a dɔn 2014 mun de y'an sɔrɔ Musa Mara ka tagali la anw taara n'an ye Kidal minɛ n'i hakili b'a an donna Kidal si je me trompe pas avec plus de
1500 éléments ou bien 2000 éléments an donna Kidal mun de kɛra an donnen Kidal a wagati fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛra o de la an ka nin transition ko IBK ma sɔn ka pankuru ɲɛnama ɲini a ma hélicoptère d'attaque d'a ma a ma avion de chasse d'a ma imaginez a ye yɔrɔ minɛli tɛ cɛya o mais ka yɔrɔ minɛ pour que jugu kana se ka i attaquer a kana se ka contre-offensive kɛ o de ye cɛya ye o wagati vecteur aérien tun t'an bolo i b'a ye à 10 km, 20 km, 30 km des camps Mali tun tɛ se k'a ye o est-ce que o wagati radar tun b'an bolo a wagati avion de chasse tun t'an bolo donc ko mɔgɔw hakili sigi ko 2014 scénario k'a tɛ se k'a répéter tuguni yanni diɲɛ wuli cɛ a tɛ se ka kɛ n bɛ misali d'i ma Berne armée malienne kɛlen ka Berne minɛ tile 3 ma kɛ terrorisme ma u labɛn ka na Mali armée kama kaburu bɛ sumaya kan na à 50 km avion b'u susu u bɛ sumaya kan na à 50 km avion b'u susu an ye arifis minɛ il y a 2 jours de cela i b'a ye terroristes ye colonne de véhicule 200 k'u ta arifis position minɛ n ko avion y'u ye à 30 km u y'u bombardé u ma sumaya hali kan donc bi minɛn min bɛ an bolo on a la capacité de guerre information de est-ce qu'il y a guerre communication il ka kon ka information sur et jugo ka on bɛ se ka ninnu bombarder est-ce qu'il y a à plus de 100 km ka sɔrɔ o ma ɲɛ olu dun n'u ma gɛrɛ an na 2 km u tɛ se donc i b'a ye kɛcogo t'a la wa n'an ye kan minɛ u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ la est-ce qu'il y a k'u bɛ labɛn kɛ ka renfort ɲini u tɛna se ka se armée malienne na ko bɛɛ k'i hakili sigi minɛn min bɛ an bolo nin ye ko in bɛɛ de bannen ye quoi est-ce qu'il y a sans compter ɲinɛ na i b'a ye k'a fɔ il y a 2 mois de cela Musa Bugo ni hakili b'a la a taara Algérie a taara Algérie fɛn jumɛn na i b'a ye k'a fɔ Kidali kɛlɛ in préparation de a taara Algérie jate minɛ n'a ka Sukhoi 57 n'a bɛ se ka décoller depuis l'Algérie Kidal kɛlɛ la ka na intervention kɛ ka na Mali troupe dɛmɛ est-ce qu'il y a u taara u examiner u taara examiner tuguni est-ce qu'il y a u ka MiG 21 u ka MiG 31 ale n'u ka Sukhoi 27 ninnu n'u bɛna o ye Rusiw yɛrɛ de ta ye exclusivement donc n'u bɛ se ka na Algérie ni Algérie i b'a ye k'a fɔ n'u ka aéroport n'a bɛ norme na u ka nin avion ninnu abriter a n'u ka bombardier laban dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a bombardier ma Tula F o Tula F nin Musa Bugo bɛ min f'i ye ale ma ɲinɛ ale ma deli ka se farafinna kɔrɔ pour la première fois Russie bɛ nalen n'a ye Sahel kɔnɔna la a kun ye mun ye d'abord ka Mali dɛmɛ est-ce qu'il y a faamu k'a ka territoire fantan 4 bɛɛ récupérer a filanan ye mun de i b'a ye ka État alliance des États du Sahel ka olu dɛmɛ alliance in kana bi yanni diɲɛ wuli cɛ yɔrɔ Faransi tun b'a fɔ k'ale bɛna an dɛmɛ yan yɔrɔ Faransi ka dɛmɛ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la bon Français tun bɛ dɛmɛ qualité min kɛ i b'a ye Russiw bɛna olu remplacer en termes d'appui aérien yɔrɔ bɛɛ bɛ général Surovikin dɔn u b'a fɔ ale de ma ko le boucher de Syrie n'ale bilala opération na ale bɛ dugu raser o ok ouais Amara ka bɔ Kidal dossier kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ semaine tɛmɛnen rebelle ninnu ka secrétaire général dɔ bɛ yen nɔ Bilal Akaserif a ye laseli dɔw kɛ Jeune Afrique sanfɛla la k'olu bɛ dɛmɛ ɲini diɲɛ mɔgɔw ma k'olu bɛ yɔrɔ min na bi bi in na o y'a sɔrɔ Sukhoi bɛ ka taa don u la ko tɔ foyi t'olu la e bɛ lecture jumɛn k'a ka nin déclaration in na Musa Bugo n bɔra ka kuma dɔ f'i ye a ma faamu mais a bɛna faamu a ye bɔ to ye a y'a to yen a ka dɔ kɛ nin na a bɛna faamu quoi c'est à dire fɔlɔ m'a fait en 2012 Français de on peut pas cosplayer l'Union européenne est-ce qu'il y a donc nous va cosplayer l'Union européenne de ta pression des Nations Unies là pour qu'elle démette nous donc malin go hakila tika ka kule parce que bien no wati na France tara oni na chogo ko ay résolution ta Mali sanctionné il va se ka ke oui follow de bi Union européenne qui be faire maintenant ou bien occuper les mains est-ce qu'il y a qui une guerre là de trois ala nana ni donner wɛrɛ ka jadi wɛrɛ bi u kan tuguni n'o ye a tɔgɔ Palestine ani Israël olu ka moyen bɛɛ bɛ ka taa yen yɔrɔ de la donc dɛmɛ foyi tɛna se ka di ninnu ma tuguni donc u ka arme bila ani bɛ min f'i ye tuguni i b'a dɔn ko européens tilal'u ka stock de la u ka stock de munitions a banna stock mun bolo sisan o ye yɛrɛ garder là si jamais u tora k'u hasarder k'u bɛ ala di Ukraine ma à plus forte raison olu ni ala ma jange ni kɛlɛ bina Europe jamana fɛn fɛn kan si tɛ se ka bɔ a la hali bi n'i y'a f'i ye ko digi kɛlen bɛ est ce que y'a faamu américains digi kɛlen don ka stock d'armement na bi u yɛrɛ ka généraux u ka sénateurs
semaine min tɛmɛna u y'a confirmer ko digi kɛra u ka stock la mais par contre ko Russie ka stock a ka stock d'armement a ka bombe ko bɛ ka multiplier par 10 est-ce qu'il y a bon ko san o san ko la Russie pourrait produire plus de 2 millions de bombes 2 millions de bombes 2 millions de bombes 2 millions de bombes o b'a yira Russie bɛ Mali approvisionner donc o b'a yira k'a fɔ anw ka approvisionnement a tɛ se ka ban olu dun u tɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ France tɛ se k'u dɛmɛ o b'a yɛrɛ ɲini na France cɛ ka jan bi Sahel la n ko France bɛ fo Tchad de frontière directe kɛ Mali ni Tchad cɛ n ɲɛ bɛ dɛmɛ cogo tɛ u la Union européenne bi musaka tɔw kun k'o bɛ o d'u ma bi Union européenne i b'a ye a jamana bɛɛ u ka mugu n'u ka kisɛ a banna caman yɛrɛ dimi kojugu ko Ukraine kɛlɛ sera olu ka budget kan donc Bilal Aksheri ale hakili bɛ min na dɛmɛ min na ko n'a kulela k'i hinɛ don diɲɛ mɔgɔ la k'u bɛna dɛmɛ yan k'a k'a bila a kunna quoi ko Chine ni Russie n'u k'o bɛ dɛmɛ o dɛmɛ las'ale ma ko ni sira bɛ Chine ni Russie b'i sen n'a kan donc o de la mɔgɔ caman tun m'a faamu donc dɛmɛ ko in kuma tɛ yen bilen non dɛmɛ ko tɛ yen o de la Musa Bugu dɔw tun b'a miiri la à l'époque ko an bɛ ka Russie dɛmɛ k'an man ka taa an confier puissance la imaginez n'an tun b'an kalifa puissance dɔ la o san tun b'a sɔrɔ Nations Unies diɲɛ résolution tigiw bɛɛ ta Mali kama an mago kun sara o parce que ni kɛlɛkɛminɛn bɛ k'i bolo n'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ i tɛ se k'u kɛlɛ non n'an kun b'an kɔ sɔmɛ a kun e b'a dɔn o tun b'an bagabaga ni mun ye c'est à dire ko de banna o tun b'an bagabaga ni hakili b'a la ni hakili b'a mun tuma ni Ture ka taa na tuma bɛɛ génocide oui an bɛna les siya dɔ exterminer an bɛna génocide kɛ droit de l'homme est-ce que sisan Mali bɛ ka baara kɛ ni nin ye Mali hakili yɛrɛ tɛ na tuguni ni pression tɛ kɛ Mali kan tuguni parce que bi n'i taara kuma fɔ ONU n'a bɛɛ passé u b'a dossier dalen ok an bɔra Sila an bɛ taga ɲɛfɛ sujet fɔlɔ in vraiment explication dira maliyɛndenw ma kidali ko la u b'an bila an bɛ don énergie di Mali n'ale tɔgɔ ko EDM Amara an ka émission tɛmɛnen la an kun kumana kan i yɛrɛ ye solution dɔw proposer ni ma fili ministre dɔw t'an compte parce que ani fournisseur ye ɲɔgɔn ye u sigira u kumana an y'a mɛn k'a fɔ ko a ye fournisseur 4 ta contrairement à 800 fournisseurs ni ma fili chiffre la ko a ye 4 de ta ko 2 bɛ yen k'olu bɛ ni occupé olu bɛ na ni fiyɛli ye 2 dɔ in olu bɛ na ni gasoil ye donc ko a tɛna na kɔ tigɛ bilen contrat kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo ministre ye nin décision min ta ne ka nin kɛ nin ye porte de sortie dɔ ye crise ko in na wa non vraiment tiɲɛ ka fɔ nin ye porte de sortie dɔ ye i b'a dɔn nin de tun ɲinina ministre fɛ o est ce que y'a faamu c'est à dire i b'a dɔn nin nafa ka bon ni interview ye quoi nin ye baara de n t'a dɔn ni y'a faamu donc i b'a ye a filɛ ka initiative min ta a kan ka fo a kan ka encourager mais imaginez 800 fournisseurs i bɛ bɔ o la cogo jumɛn na o ka ca 800 fournisseurs o ka ca o ka ca o bɛ se ka ɲɛdɔn cogo jumɛn na ka gɛlɛn est-ce qu'il y a bon donc k'u y'a trier k'a dan fournisseur 4 ma o la u n'olu bɛ se ka contrat ɲɛnama kɛ mais mieux que ça moi j'irais plus loin ministre k'a demander état fɛ est-ce qu'il y a bon Russie k'u bɛ na ni carburant baden n t'a dɔn 150 millions de litres de baril k'u bɛ na ni o ye o bɛ na ni o million mais Musa Bugu est-ce que a ma se wagati la mun de bɛ état bali a yɛrɛ k'a ka citerne ɲini a kana o to fournisseur ma a yɛrɛ ka citerne ka o ta ka na EDM approvisionner o fana proposition wɛrɛ ye Musa d'état à état Russie bɛ se ka nɔgɔya min kɛ Mali ma a tɛ se k'o kɛ fournisseur ma tajiko la ni Mali taara bi k'a bɛ carburant san an ka fournisseur Russie bolo a b'a d'u ma prix min na n'u nana o tɛna se k'a feere mais Russie relation min bɛ u ni Mali cɛ donc d'état à état u bɛ se ka carburant baden di an ma carburant min bɛ di an ma directement est-ce que fournisseur ko tɛ se ka nɔgɔya mais o t'a bali quelques-uns dɔw ka to parce que il faut reconnaître an ka opérateur économique marché dɔ ka d'u fana ma n t'a dɔn ni y'a faamu donc ka tun ɲɔgɔn ka ye n'a tirera mais Musa Bugu tiɲɛ yɛrɛ fana ye min ye an ka baara kɛ vraiment ka carburant ko in k'an ka dépendance réduire carburant ko la Musa Bugu n'an m'an ka dépendance réduire carburant ko la Musa Bugu a noté tan est-ce que y'a faamu hali san wɛrɛ an bɛ sɔn ka bila ni problème kelen na awɔ san wɛrɛ an bɛ sɔn ka bila ni problème kelen na parce que en réalité énergie situation i b'a dɔn a kuma cayara ni est-ce que y'a faamu ni baara ye ni voilà ni ko jukɔrɔla yɛrɛ ye quoi n t'a dɔn ni y'a faamu parce que problème ye mun de ye énergie ale bɛ courant min produire imaginez o ye k'a b'a o courant produire est-ce que y'a faamu 200 francs o feere dɔrɔmɛ 20 Musa Bugu société min bɛ ka est-ce que y'a faamu marché
avec la perte de soi. C'est comme à la marché avec la perte de l'île, ça avec Baramingue, au fond, à la Jagoku, à au ferré au Tornala. Oh, pour Moussabou, Ali, si la carburant est-ce qu'il y a qui veut aux sociétés, ta Moussabou, donne notre jour au cœur. Oui, forêt. Flana et Mouné, Moussabou, c'est-à-dire qu'un ministre fait, bien lire ou quatre à la coopérateur économique fait, qu'on il fait un Mali servir énergie solaire là, il fait un courant dans ma panneau solaire là, à appel d'offre ou à la d'accord. Il va comme ça, antenne à trois fois, mais ne peut opérateur ou donc. Nous de là à Boroguer. Oui, à demander est-ce qu'il y a et Fona Témélé. Quand on veut Mali servir, comme on courant, on sait qu'à pédir est-ce qu'il y a à travers l'énergie solaire. Comme un cas à ministre de Massina, nous Fona Témélé. Pour ma son cas projet à Bala. Pour bi, on veut Mali, on a mis c'est Mali, on veut mégawatt à Kemina. Qu'à pédir en énergie solaire. Et si vous voulez changer, est-ce qu'il y a bon, problème est moi. Quand tu as énergie solaire là, ni dans l'énergie solaire là, marché auto là. Oui. C'est-à-dire, il y a du madou, carburant kerata. Parce que dans l'énergie solaire là, d'abord, avant qu'il se fasse normal, lutte contre la corruption là, est-ce qu'il y a fournisseur ou, il y a ta galère, on doit d'abord fournisseur, parce que fournisseur auto là. Contrat n'a fait ou nous m'avons dit qu'est-ce qu'il y a au drone le fournisseur pour nailler ou là et ka groupe ka ou entretien ou entretien au tenailler énergie solaire là groupe entretien au tenailler énergie solaire là il va en même temps au lieu à 10 prix mina à coût de production d'énergie à 200 francs avec autre gros va dit énergie ma ou énergie fait c'est qu'à 10 amano voilà vous savez on va se qu'à dans l'immédiat sans on va on se qu'à solution est d'ici 3 mois wallahi va être encore nous par se qu'à au témoin bani faire pas demander donc on va aller vraiment en là oui ok allez-y sigi a jafara an yɛrɛ courant tigɛlen don an bɛ ka nin kɛ an bɛ ka wɔsi i yɛrɛ i sɛgɛnnen don i bɔra voyage la an ye forcé k'i bila émission na sigi a bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la mais lutte la corruption dossier ba min annonce kɛra o don na kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun de fɔ n'a a dossier dɔw bɛ tali kɛ avion présidentiel la fo ka taga bila Séguroport dossier la an y'a mɛn k'a fɔ ko ministre kɔrɔ dɔw yɛrɛ interpellé no a ko la yala i hakilina ye mun ye kuma kuncɛ kuma la an ka kuma kuncɛ kuma la o hakilina ye min ye o la vraiment o b'a yira i b'a dɔn maliyɛnw halisa u tɔ ka da u ka autorité la ka sɔn a signer an ye laɲini kɛ M5 kɔnɔ an ye laɲini kɛ ko ka kiri tile ko kiri n'a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan i kɛra sarasi o i kɛra civil o i bɛ M5 la o i tɛ M5 la k'a boli bɛɛ kan an ye laɲini kɛ est-ce qu'il y'a faamu donc ni ne laɲini kɛra musabu ni wagati pôle économique ma ye dɛ musabu min bɛ hali n'i ka ci sera pôle économique ma parce que mɔgɔ t'a dɔn yɔrɔ in maɲi cɛ mɔgɔ ma bɔ n'a ma yɔrɔ in maɲi donc o de siratigɛ la an bɛ min ɲini sisan parce que Assimi imagine yɛrɛ vraiment i ye militaire ye o i ye civil ye kɛ ko à partir du moment où sirasiw dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ est-ce que i y'a faamu kiri bunakun na la musabu mɔgɔw kan ka Assimi dɛmɛ à partir du moment où opérateur économique dɔw ni bɛɛ kun hakili la intouchable don olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ pôle ɲɛma walahi an kan ka da ni fanga la fanga in kan ka dɛmɛ ka sokɛ yɛrɛ kan ka fo est-ce que i y'a faamu an bɛ se ka min ɲini u fɛ teliya fana la musabu u ka kiri teliya u ka kiri teliya est-ce que i y'a faamu u ka kiri teliya en même temps mɔgɔw mago bɛ wari de la jamana tɛ se ka remplir mais musabu plus ça dure plus mɔgɔw bɛ mɛn est-ce que i y'a faamu i bɛ se ka temps sɔrɔ k'i ka wari dɔw dissiminer o mais ni kiri teliyara vraiment o ka di an ye an k'a dɔn ni min nɔ b'a la min nɔ t'a la est-ce que vous voyez parce que i b'a ye k'a fɔ dɔw minɛla bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ wagatinin bɔ halisa u ka kiri ma kɛ donc Amadou Ala Sanogo ka temps na an bɛɛ y'a demander a ka kiri ka kɛ ni kiri ma kɛ a ka bila est-ce que vous voyez parce que o ye bɛɛ ka hakɛ bon ne kɔni bɛ min na état fɛ vraiment an ka kiri ninnu teliya maliyɛnw k'a dɔn min ye min kɛ min ma min kɛ donc nin yɔrɔ la Musabugu ka aw bɛɛ fo page fɛn fɛn nana ka Mali autorité bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo k'u ni ce u ni baraji
Ok, Amara Sila, an b'i yɛrɛ fo k'i waliɲuman dɔn mais an tɛ segin an tɛ ɲina i ye boisson min d'an ma WC20 cɛ publicité kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ cɛ ni an yɛrɛ bɛ tile ka interview kɛ an tɛ sɛgɛn an bɛ to k'an kan de diya n'a ye an tɛ sɛgɛn ka question poser fɛn a ka ɲi mɔgɔ ma donc o la an bɛ maliyɛnw invité u ka fɛn san u k'a min a mɛnni ka ɲi mɔgɔ ma bi galabu kɛnɛya lala u bɛna lala n'u ye vidéo ninnu ye u bɛ sɔn ka n wele vraiment ne yɛrɛ content i ma bi ta ye émission yɛrɛ a suivra trop a lajɛra an yɛrɛ ye courage ta an bɛ ka question poser ka ɲɛ an y'ale de min fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye k'a fɔ aw ye ko page ba caman tun bɛ yan an tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ donc an b'a fɔ aw ye an ye nin de sɔrɔ bi ka d'aw ma Mali yɛrɛ kunkanko kɛnɛ kan fo ka taga bila kɛnɛmalaw la an ni Amara Sila les jurys chercheurs an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ na waati wɛrɛ